gestion des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fe faraka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka ta se kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Alamsa juin janvier kalo tile mugani fila samba fila mugani wɔɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakilinaw falen ni kɛnɛ jɛmukan nin ye ale sigitɔ ye bi an b'a daminɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye fala ye baara belebele o kɛra nin kalo ni tile mugani kelen kununko Sikaso marabolo la Bamanjɔni ka wale kɛbaa dɔ kun nana bi yɔrɔ dɔ kan n'o ye kungo dawolo dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye armée sa maa ninnu kun taar'u daga yɔrɔ min na n'o ye Facakaw ka kungo kɔnɔna ye armée wulila ka suma bi fala ye a ma kɛ basi ye k'a n'a dɛsɛra dɛ sabula Bamanjɔni ka wale kɛbaa fɛn fɛn kun bɛ u ye taa tugu a bɛɛ lajɛlen na u bolila k'u ka minɛnw taamaba to batiriw ka taa se dugujukɔrɔmugu minɛnw an'u ka kunnafonidi minɛnw a yirala sa k'a fɔ ko min kɔni ye nin waati in na an ka wolomasiri tabaw kɔni ye caman fa u la nka dɔw kɔni ye duuru don fiɲɛna sa ka taa wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a bɛ sɔrɔdasiw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na nin waati in na Bamanjɔni ka wale kɛbaaw ko n'u donna wo kɔnɔ u na t'u nɔfɛ yaasa ka se ka cogo min na u ka ko k'olu bɛɛ lajɛlen ban cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa nin waati in na sa Kidali mara la Bamanjɔni ka wale kɛbaa dɔw kun yera dugutigi dɔ kɛrɛfɛ n'o ye Itibazaz ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yen fana ta tuguruw la yen ka kɔ o ɲɛ u camanba fana fagara min ye jamana saba in furancɛ la Mali Burkina Niger AES cɛdenw olu fɛ sɔrɔdɔnbagaw olu ka jɛrɛjɛkulu u ni minisiri min bɛ kiriko kunna olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la bi Batoni kura ale n'a ka cɛdenw sa olu ni Mamudu Kasoge masala kɛ Kayikaw fɛ yen kiiri ale tako fɔlɔ san kɔnɔna na o baaraw daminɛna kiiritigɛ min don sa a bɛ tali kɛ baara la baara minnu yɛrɛ bɛ n'o ye waleya minnu n'olu cɛ ka jugu kosɛbɛ Kayi kɔnɔna na kiiribulon o sigili hukumu kɔnɔna na sa avokaw n'o ye sɔrɔdɔnbagaw ye olu y'u dantigɛ min ye kiiri ɲɛnabɔbaw ye olu fana y'u dantigɛ fala ye laadala ɲɛgɔnye min bɛ kɛ sa o sa Mali ni BCEAO ni ɲɔgɔn cɛ BCEAO bolofara min b'an fɛ yan bi ta o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri Aluseni Sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na taji min ye citerne ye kuraw olu donna bi tuguni
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kabi senu u tali daminɛna ye k'u sɛbɛn hakɛ min don fo ka se ka taa bɛɛ lajɛlen dɔn. O hukumu kelen kɔnɔna na sa minisiri ale ni tajiw ni juraw olu sigira sa ka kuma fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen ka tajiko la fala ye an yɛrɛ an da don a la sɔgɔmada in na a kan ka lajɛ bɛrɛla sabula u ye min fɔ Jakarta falen tile 3 o ye ekɔlidenw ye dɛ n da an sugula taalaw kɔni a n'an minnu bɛna kini ta ka taa n'a ye ka tila ka cimisɛnw ɲɛnabɔ anw ta tɛ se ka kɛ tile 3 ye. Laboratoire n'o ye Sabalibugu Kuraninkaw fɛ ale ni laboratoire minnu bɛ sogo faga bɛ kɛ yɔrɔ min na fala ye mɔbili kuraw dir'u ma bagan taalanw min ye sogo taalanw ye olu kuraw dir'u ma jamana ale minisiri 2 tun b'a kɛnɛ kan jago minisiri n'o ye Musa Galabu ye ka taa fara Yuba Ba kan olu tun bɛ o ko in ale kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko k'a yira bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ ko min ye boucher kɔni ye olu bɛ taa sogo ta yɔrɔ min na a baaraw kan ka larawuli cogo min na faso tun ye layidu minnu ta olu dɔw de ye nin kɛtɔ ye nin ye. Kulukorokaw fɛ yen baara belebele min bɛ bi fala ye n'a jɔlen don n'o ye sirabako in ye Kulukoro sira maaw ko k'olu kɔni kɛra gɔngɔnbugukaw ye ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa baara in ni a tɛna na kɛ u ka taa ji ɲini ka k'a kan yaasa olu bɛ se ka kisi gɔngɔn tɔɔrɔ ma cogo min na Kulukoro sira baara in kun daminɛ ni barikaba ye nka kibaruya laban na y'a yira sa k'a fɔ ko minisiriso yɛrɛ maaw k'u bɛ labɛn na ani baara dilen don maa minnu ma k'u bɛna na ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka sugu kɔlɔsi balo bɛ se ka don cogo min o baaraw o lakɔlɔsili fana baara bɛ ka kɛ Musa Galabu n'a ka cɛdenw fɛ Sumatɛ Sunkalo kɔni ale tɔ tora tile 28 ɲɔgɔnko ye a bɛ daminɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o baaraw fana bɛ sen na. Hilaire Bejan Jara commissaire chargé des activités minières ale kɛra o ɲɛmaa ye jɛkulu in n'ala yɛrɛ sɔnna ma an ka bi su in na babu bɛna tali kɛ sanuko kuma kan salongo n'o ye san 2025 ye an ye sanu kɛ cogo di Mali kɔnɔ yan ani dugujukɔrɔfɛnw an ka maa welelen bɛna don yan fala kerecɛnnakaw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ sigi san o san n'a fɔ ma ko conférence épiscopale n'a ɲɛmaya bɛ kayikaw ka évêque bolo n'o ye Jonas Dambele olu ka tile 4 baara kun cɛra bi u y'a yira sa ko degun kɔni bɛ u ka musakako la o de y'a to sa u ka kalansow kɔnɔna na u kun kan ka se ka baara minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma se ka sigi sen kan kerecɛnw kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa n'o ye katolikiw ye an ka dugawu kɛ jamana ɲɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sigi cogo min na ani ka welewelemada kɛ maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka baaraw kɛcogo ɲuman kɔnɔna na u ye dugawu fana kɛ jamana ye basigi ni cɛfɔ ani kanbɛn. Au conseil islamique fala ye wulada in na ale fana ye barosigi kɛ nka olu ka barosigi ye tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u taara kuma min fɔ saamɛ fɔ kɛnɛ kan o la sa Mamadu Jamutani n'ale ka secrétaire général ye a ko ko min ye waleya in ye ko a nana cogo min na k'o de filɛ nin ye koyi waati min na jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw ye bataki ci u ma k'u k'u ka sɛbɛn bila ka na u bɛna kuma min fɔ jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la k'u y'o ci waati min ko y'a sɔrɔ u ka tɔn ɲɛmaa ci a fala ye nka u bɛnna kan k'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaa dankan kelen o ka taa kuma u tɔgɔ la nka min ye baara in ye u ye makiba de sugandi ko ka taa kuma u tɔgɔ la bi kɛnɛ ka ɲi Usumani Seri Madani Ayidara fana segira ka bɔ Dakar k'a sɔrɔ don in ma se a taalen kɛnɛ kan ko ale ye min fɔ o makiba ye min fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dafa o conseil islamique maaw ka secrétaire général n'o ye Mamadu Jamutani ye ko maaw kana fɔn ɲɔgɔn ɲini ka don nin ko in na ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛ diinɛ ko kelen don fɔn ni maa minnu bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ k'u ka bɔ o kow kɔnɔna na ko in a kɛra Usumani Seri Madani Ayidara ale yɛrɛ sigilen ɲɛna fala ye o conseil islamique ale jabala la tɔndenw caman kun nana kɛnɛ kan AES nin waati in na fala ye a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ wuli ka jɔ la baaraba minnu kɛlen n'u bolo ani nɔnfɔnbɔn minnu sigilen n'u sen kan ni ala n'a kira sɔnna a ma an n'an da don o kunkun n'o ɲɛɲɛ na ka se ka ɲɛfɔli kɛ laɲini yɛrɛ kun ye min ye AES cɛdenw bolo ani maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ka hakilina ye min ye a la nin waati in na an bɛ se k'a fɔ fana min ye sangaw fɛ yen sini an na maaw kumakan di sabula min ye Dadu ale ka kupu o fana kɛra sibiri tɛmɛnen kumakan minnu sɔrɔla kan an na olu di maaw ma ko kan kibaruyaw an bɛ se ka min kɔni fɔ la fala ye Trump ani jamana maa minnu farala ɲɔgɔn kan e ko u ma tɛgɛnɔbila kɛ bi de a lamɛn ka ɲɛ dɛ n bugara nsomaw ɲɛna o ti sama kun bɔ dɛ Trump k'a tun ye bɛɛ wele jamana 60 fala ye u ka sigi ka kuma yaasa cogoya min na fɛɛrɛ ni dabali minnu b'ale bolo a n'a ka kuntilenna ye min ye diɲɛ taa sira la ko baara in a kun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni diɲɛ seleke naani lajɛ min tun bɛ sen na o la sa ko min ye ko in ye
a ko baara o ko a kɛra koyi a kɛ kun ye min ye sa dɛmɛ ka don gazakaw ma olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka se k'olu ka yɔrɔ dilan a yira sa k'a fɔ ko min ye Trump ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka sɔn fɔnkɔɲɔgɔnkaw ka ban bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma o la sa charte min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko conseil de la paix ko maa minnu y'u tɛgɛ nɔ bila la fala ye jamana 20 n'o han jamana 20 na sa jamana minnu b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye États-Unis yɛrɛ ani Russie ye Biélorussie min ye arabu jamanaw ale ni Asie jamanaw ka taa se farafina min ye an ka yan arabu jamanaw ma fala ye ale ni nanzarala jamanaw n'o ye Europe ye ale oriental faw maw k'olu caman y'u bolo bila sɛbɛn na jamana 20 ɲɔgɔnna k'olu sɔnna Trump ka kuma ma min ye Rusikaw ye k'olu bɛna sɔn jɛkulu in kɔnɔna ka min ye dollar wari miliyari 1 k'o sara fala ye nka u ka musaka minnu bɛ yen n'o y'u ka jamanaden minnu bɛ baara kɛ États-Unis n'o kɛlen n'o ka kangaran sigi o la k'o ka wuli fɔlɔ dɛ an bɛ nin di nka a fana bɛ nin kɛ a kɛra o ye n'Ala sɔnna ma sini an n'an da don kɔkan kibaruya tɔw la ka se k'a sinsin sabula an ka maa welele ale ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka ban an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na kabini tilegan in na an ka bi su in na maa welele o ye Jibril Jalo ye. Jibril Jalo ale fana bɛ se ka jate an ka kɛnɛ maaw fɛ maa min kɛlen don k'an ka kɛnɛ matarafa kosɛbɛ sabula kuma caman na mago sera a ma ale bɛ na ka na an ka welew olu jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka kuma sanuko kuma kan bi su in na Mali ale ka sanuko kɛra cogo di. Walasa an ye wele bila Jibril Jalo ma tɔnjɛkulu min bɛ n'o ye Mali dugukoloko nafa ye ale ye o tɔn o ɲɛmaa ye o tɔn in kɔnɔna na fana hakilijagabɔ baara minnu bɛna na k'an n'an da don o la min ye an ka bi jɛmukan yɛrɛ bɛna sigi min kan kosɛbɛ o ye salongo baara belebeleba minnu kɛra nka k'a yira aw la fana k'a fɔ ko min ye Jibril Jalo ye maa min don kalanfa don sanayɛlɛ kalanso la ɲininiko ta nasira fɛ NTP ekɔliso min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲininiw kama ka taa se sanayɛlɛ kalanso ma kabalakaw fɛ yen a b'o la GSM a b'o fana na n'o ye école supérieure géologie des mines ye a bɛ kalan kɛ maaw kunna ye ITA n'o ye institut de technologie appliquée ye a b'o fana baara kɛ consultant minier don wa dɔgɔtɔrɔ fana don min ye sanuko ni dugujukɔrɔ nafako la ale ni sigida ko a b'o baara fana kɛ Jalo nana bi yaasa n'a ka se ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye mun fɔ aw ɲɛna a baabu bɛna tali kɛ salongo sanuko kan n'i ye sanuko fɔ Mali kɔnɔ salongo i bɛ fɛn fɔlɔ minnu fɔ o ye raffinerie ko ye Mali yɛrɛ ye yamaruya tali min kɛ fana k'a yira k'a fɔ ko ka sanu bɔyɔrɔ dɔw k'olu datugu fo ka taa se lithium usine filanan sigili ma sen kan ani Mali ni bariki ka tɛlɛ min kɛra sen na kunnasini ko aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sɛbɛn dɔ fana bɔra ko ka jɛkulu dɔ sigi ni waati y'an labɔ an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na Jalo i bisimila. Kasim. I nana ka na an ka wele jaabi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci beaucoup Kasim. Ayiwa n'an y'i wele yaasa ka se ka san kiimɛli kɛ dugujukɔrɔ nafako ta nasira fɛ an bɛ se k'a ye k'a fɔ ten min ye sanu ale baara de bɛna na kuma bɛɛ sanfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na min ye raffinerie ko kuma ye a kuma kun fɔra ka caya nka nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ Mali ni Irisi jamana kɛlen don k'i bolo don ɲɔgɔn bolo e yɛrɛ bolo a bɛna na to sanu ka don a donda fɛ wa walima a bɛna na mun de fara an yɛrɛ ka sanuko kan. Merci Kasim k'i fo k'i ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sankura k'o foli las'i ma n'o merveille Ala ka san caman yira an na. Amina ya Rabi. Ala ka émission Ala ka sankɔrɔta. Amin amin amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya an ye. Ala ka bɛn don jamana kɔnɔ. Amin amin. Ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ. Amina ya Rabi. O folikan tun bɛ fɛ k'a las'i ma. O diyara n ye. Donc ka segin ka. Awa k'aw bɛɛ fora dɛ. K'Ala ka san wɛrɛ diya hali fulaw b'a la. Kasim i bɛ woro sara dɛ. D'accord donc Kasim ka don i ka kuma kɔnɔna la o ye salon événement ba minnu kɛra secteur minier la. An bɛ se k'a fɔ ko président ka première pierre posée raffinerie d'état min ni a première pierre posera aéroport yɔrɔ la ka bɛna kɛ cakɛda ye cakɛda min bɛna ɲɛsin ka sanu ko k'a jɛ i n'a fɔ ma raffinage bon Mali ni Russie jamana société dɔ y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in hokumu kɔnɔna la je crois que ni baara in daminɛna c'est comme société in ye état d'état parce que état jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali état jɔyɔrɔ ka bon a la raffinerie in kɔnɔna la parce que jusqu'à 70% 62% 70% o dilen no Mali jamana ma donc 30 kɛnyɛrɛyew t'a kɔnɔ jamana ni o société de tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc vraiment nin kɛra ko ye min diyara anw ye a bɛnna anw ma barisa a ka ca san caman caman an ye nin kuma in fɔ Kasim k'a fɔ ko ni raffinerie t'i fɛ yan an y'a débat kɛ yɛrɛ ka plateau kan ka caya an seginna ka caya ni raffinerie t'i fɛ yan e ka sanu bruti ta k'o di société dɔ ma o ka taa n'o ye jamana wɛrɛ kan ka to o ko k'o jɛ chiffre min y'a jɛ a b'o fɔ e ye Kasim an ko jɛlenya tɛ nin ko in kɔnɔna la bon n'i y'a jateminɛ Mali mɛnna 3e producteur sanu bɔli la Afrique gun kan bon mun ye an bali ka raffinerie jamana ka raffinerie créer
kasi ma se ka ni explication famu donc vraiment an ka critique la jamana ɲɛmɔgɔw y'a mɛn je pense que u ye baara kɛ ni a critique a recommandation ni fɛnw ye donc o de kɛra sababu ye u y'a lajɛ u ni reçu tigɛ di ɲɔgɔn ma a première pause dara a diyara anw ye pourquoi parce que Kasim ni ma raffinerie k'i fɛ yan i ka sanu i t'a maîtriser cogo di parce que sanu biriti bɛ bɔ e fɛ yan quantité min bɔra n y'a f'i ɲɛna sisan ni minnu y'a bɔ olu bɛ taa n'a biriti de bon n'u y'a pesé DNGM bɛ kɛ yen ministère de l'économie ka représentant bɛ kɛ yen douane ka représentant bɛ kɛ yen mais an k'a bila an kunkolo la u bɛ bɔ ni min ye o ye sanu biriti de o déclarelen don mais n'a taara raffiner sisan Kasim e ka mɔgɔ tɛ yen Kasim n bɛ misali dɔ ta ka d'i ma n bɛ to komi ne ye école karamɔgɔ ye c'est comme misi sisan e ni ne ye misi mara ɲɔgɔn fɛ Kasim a sera misi fagayɔrɔ la abattoir tɛ ne fɛ yen e ko k'a bɛ e fɛ yen an ye misi pesé sisan sani a ka taa e fɛ yen an ka kɛ misaliya la bɛnna kilo 50 ma misi selen e ka abattoir la yen e ye kunkolo bɔ a la ka golo bɔ a la ka nugu bɔ a la olu bɛɛ ye olu si tɛ lafili o olu bɛ an b'a fɔ ma valeur ajoutée bon sanu fana bɛ ten sanu fana ni fɛn dɔw bɛ na ɲɔgɔn fɛ n'o ye cuivre ye n'an b'a fɔ ma dɛnɛ n'o ye argent ye n'an b'a fɔ ma warijɛ n'o ye platine ye n'o ye palladium ye sanu gansan tɛ na ten bon donc anw bɛ bakuruba min kun bɔ ka di mɔgɔw ma ka taa c'est comme an ye misi ta sen kan k'a bila ka taa donc min y'a kilo 100 don bon min y'a kunkolo ye a senw n'a fɛnw o si an t'o si bénéficier donc o bɛɛ bɛ t'olu fɛ yen bon maintenant ni misi o fɛn bɛɛ bɔra a la ni e y'a bila ka taa min ka abattoir la n'o k'i ma ko bɛɛ bɔlen a la k'a bɛnna kilo 20 ma Kasim e bɛ se ka mun fɔ sisan i b'a dɔn i tɛ se ka kuma donc sanu raffinerie o misala sugu de k'a fɔ ni i tɛ se ka misi faga i fɛ yan ka golo n'a fɛnw valoriser i bɛ nin bɛɛ perdu et puis kilo hakɛ min fana don fana certitude t'e bolo donc o de ye danganiya foyi t'i bolo k'a fɔ ko danganiya foyi t'i bolo bon maintenant i bɛ misali ta hali argent warijɛ an ka bijoutier u tɛ warijɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan u bɛ taa san Dubaï de bon bi bi in na o kɛra a mɛnna yɛrɛ an ka warijɛ in dun bɛ bɔ anw bɛ sanu min bila ka taa Dubaï an ka bolola dama baarakɛlaw i y'a faamu donc i b'a dɔn o faamuli ka gɛlɛn bon maintenant minnu ta bɛ taa ten biriti la an ka dama baara sanu fana o yɛrɛ fana ka jugu n'a tɔ bɛɛ Kasim chiffre réel tɛ yen k'a fɔ ko jamana bɛ se k'i bolo da min kan ko dama baara bɛ nin quantité sanu in de bɔ san o san o tɛ yen u bɛ estimation dɔ de fɔ estimation in très généralement BCEAO de b'o fɔ bon olu ye jateminɛw ye bon an y'a jateminɛ k'a fɔ ni raffinerie sigira Mali kɔnɔ bien que fila bɛ Mali la yan kelen o ye Sibi ta ye Marina Gold n ka foli bɛ Sibi ye kosɛbɛ maliyɛn dɔ don a bɔra diaspora la kɔ kan ka na raffinerie dayɛlɛ bon filanan o ye dunan dɔ ta o bɛ aéroport sira la ne yɛrɛ de ye baara kɛ yen ka tɛmɛ bon maintenant olu ka problème nana kɛ min ye o ma se ka sɛbɛn sɔrɔ min an b'a fɔ min ma ko LBMA min bɛ y'a to minnu bɛ voilà o sɛbɛn u ma se k'o sɛbɛn sɔrɔ o sɛbɛn bɛ se k'u dɛmɛ k'o sɛbɛn sɔrɔ mais malheureusement jamana ma se k'u dɛmɛ k'o sɛbɛn sɔrɔ bon maintenant comme jamana yɛrɛ y'a ta sigi sisan mais o t'u bali k'u ka baara kɛ dɛ u t'u bali k'u ka baara kɛ mais a bɛ u ka sɔrɔda de dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ barisa n'a fɔ ne ye misali ta ye misi kan cogo min na Kasim ni misi taara abattoir la f'a k'a dɔn a bɔra yɔrɔ jumɛn misi sonyɛnen tɛ wa parce que ne ye golo bɔ a la misi sonyɛnen don misi o tɛ dɔn bilen o bon ni sanu raffinera dɔrɔn o y'o bannen bon sani a ka don raffinerie kɔnɔ f'a ka tracer de e ka sanu a bɔra mine jumɛn na i y'a bɔ mine jumɛn na ka na n'a ye est ce que sanu namaralen tɛ wa ou bien raffinerie certifiée misaliya ye donc maintenant ni jamana ye raffinerie sigi sisan raffinerie ka jamana ka interdit sisan sanu foyi kana bɔ Mali da fɛ bilen k'a sɔrɔ sanu in ma raffiner n'a raffinera o de b'a to jamana b'a dɔn quantité hakɛ min bɔra wa quantité hakɛ min taara kɔ kan mais tant que jamana m'o bila en place maîtrise foyi t'i bolo Kasim bon o de b'a to an ka sanu an ka damadala sanu an tɛ nafa sɔrɔ a la jamana tɛ nafa sɔrɔ a la a bɛ bɔ hali sigida minnu na olu tɛ nafa sɔrɔ a la parce que n'a bɔra impôt ni taxe minnu kan ka sara olu tɛ sara bon a bɛ tɛmɛ ten an ka aéroport fɛ ka taa Dubaï parce que très généralement an ka damadala sanu olu bɛɛ bɛ taa Dubaï de ka caya bon an ka mine sanu olu bɛ taa Afrique du Sud ani Suisse ka taa raffiner bon an y'a jateminɛ hali société dɔ yɛrɛ tun bɛ yen Anglo Gold
ale bɛ min b'ale bolo en même temps an ka sanu bɛ taa raffiner yɔrɔ min na ale yɛrɛ actionnaire ye 42%. I b'a dɔn jɛlenya t'o la. Bon donc maintenant maintenant olu bɛɛ kɛra sababu ye an ka sanu an tɛ nafa sɔrɔ a la. Mais mun b'a yira ko sen ta in an bɛna nafa sɔrɔ a la? Parce que an bɛna contrôler ni jamana ni raffinerie sigira sen kan a ka se ka LBMA sɔrɔ jamana bɛ sariya de bɔ sisan parce que a bɛ hali code minier kɔnɔ k'a fɔ ne y'a ye an tɛ se ka exiger minnu kan k'a fɔ u ka sanu raffiner yan parce que a raffinerie voilà o raffinerie tɛ anw fɛ yan. Mais ni jamana sera ka fɛɛrɛ kɛ k'o sigi sisan i b'a ye jamana b'a ka contrôle ta sur l'exploitation. Non, i tɛ se k'a fɔ tuguni k'i bɛ bɔ n'a ye. Non, i tɛ se normalement o de ye sariya yɛrɛ yɛrɛ ye. Bon maintenant anw tun y'a ɲini jamana fɛ bon pour le moment sani o raffinerie in ka don ba la raffinerie 2 min b'an fɛ yan pour que an t'a demander an ka orpailleurs ka sanu ka taa raffiner diyagoya. A b'a to jamana ni olu mana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sanu hakɛ min raffinera jamana b'a dɔn. Jamana kan ka taxe min sɔrɔ jamana b'o dɔn. Donc a bɛ camanba de sɔrɔ jamana. A bɛ baara fana di maa o maa minnu fana bɛ o raffinerie tout à fait. Et puis a b'a to min yɛrɛ ye important jamana ka contrôle ta a ka sanu kan. Bon maintenant jamana caman y'o kɛ i n'a fɔ Ghana n'a ɲɔgɔnnaw. Donc maintenant sani olu ka raffinerie sɔrɔ raffinerie minnu b'olu fɛ yen u ko sanu min bɛ bɔ damana baara la o si kana bɔ ka sɔrɔ a ma raffiner. A kɛra sababu ye Ghana kɛra premier Afrique bɛɛ. Afrique oui depuis Ghana y'o système o kɔlɔsili gansan dɔrɔn Ghana yɛlɛnna ka kɛ premier. Non mais parce que il faut organiser Kassim. Secteur o secteur n'i ma organiser. O y'an dan o ye Afrique du Sud yɛrɛ dan o bɛ san 3 ɲɔgɔn la Ghana ye premier mais Ghana ye sera ka o sɔrɔ cogo di Ghana ye raffinerie sigi ka sisan ka sanu exportation à l'état brut ko interdit. Dépôt kɛra les vrais chiffres maintenant o y'a dɔnna ɲinan Ghana ye $10 milliards de sɔrɔ damana sanu gansan. Damana sanu gansan $10 milliards. Je crois que $12 milliards dɔw côté fara. Bon maintenant o yɛrɛ ka girin hali anw ka mine industriel ka sɔrɔ ye. Donc i bɛna ye Kassim fɛɛrɛ jamana fana ye fɛɛrɛ de ye jamana ye stratégie de ye jamana ɲɛmɔgɔw ni politique minière n'i nana i bɛ fɛɛrɛ de bila sen kan e bɛ se k'i ka ressources maîtriser cogo di o tɛ Mali dɔrɔn ye farafin jamana on est tous confrontés au même problème an ka matière première brute de bɛ bɔ a bɛ taa kɔ kan bon anw tɛ nafa foyi sɔrɔ a la bon c'est pour cela i b'a ye ressources bɛ bɔ farafin jamanaw kan a t'u si nafa a cause ye nin de parce que an bɛ produit minnu bɔ an b'a bɔ à l'état brut. Kassim o misali hali coton kɔri Kassim bloqué min bɛ la n'i y'a lajɛ a taara dilan Chine de Kassim industriel ye mais nin taara dilan Chine mais nin bɔra e ka coton in de la yan an ka kɔri de bɛ ta ka taa Chine ka taa jamana wɛrɛw kan ka taa transformer k'a kɛ gulokiw ni fɛnw ka tila ka n'a feere anw ma tuguni bon ne bolo an kan ka bɔ de kɔnɔna la nos matières premières an ka fɛɛrɛ de k'a ka transformer sur place a ka raffiner yan ni sanu don a ka raffiner yan. Jamana ta ye min ye Kassim an ko jamana k'a ta minɛ en nature jamana kana fɔ bilen ko ninnu k'a feere ale ta ye min ye k'o lasegin o ma jamana non ma ɲi jamana a k'a ka sanu minɛ a yɛrɛ ka taa feere n'a y'a diya a yɛrɛ bɛ taa bila a ka banque kɔnɔ ça c'est des réserves stratégiques o réserve stratégique ninnu awɔ Kassim e mago sera diɲɛ wari o wari ma tant que o sanu bɛ ka banque kɔnɔna la o b'a d'i ma. Donc jamana caman o b'a dɔn se bi garantie bɛ yen donc jamana caman ye u yɛrɛ développer ni stratégie la ɲɔgɔnna ye i n'a fɔ Ghana ka taa par exemple i bɛ taa Ghana damana sanu jamana yɛrɛ de b'a san ni jamana y'a san jamana b'a stocker a ka banque kɔnɔna la et puis maintenant n'u bɛ sannibaw kɛ u b'a sanni min kɛ sanu de la sisan système de troc e bɛ na ni par exemple n'a y'a sɔrɔ ne mago bɛ maramafɛn na sisan n mago bɛ avion 2 la. Ne tɛ warijɛ ta ka yala n'a ye ko n bɛ taa avion san a sanunama bɛ yan an bɛ bɛn a prix kan i bɛ na ni avion ye i b'a sanu ta i bɛ taa n'a ye o transaction c'est tellement facile Ghana bɛ baara kɛ la ten tɔ bon sisan RDC fana bɛ ka don o la sisan minerai contre les infrastructures sani i k'a bruti ta olu b'a f'i ɲɛna ko bon montant dɔ bɛ yen i bɛ n'o investi sirabaw ni fɛnw na donc maintenant mais i b'o minerai ta ka taa n'a ye bon ne bolo Mali kan ka taa vers ce genre de stratégie donc raffinerie kuma surunyana. Peut-être que je temps besoin de descendre parce que voilà donc la raffinerie mina kɛ sababu ye n'a bilala sen kan ka opérationnaliser jamana bɛ se ka contrôle ta sur sa production réelle mais tant que a bɛ min yɛrɛ sɔrɔ da yɛrɛ bɛ dɔn a b'a to sanu trafic fana bɛ dɔgɔya
n'a fɔ a tɛ ban pepepewu parce que an ka frontière ninnu c'est poreuse mais a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ camanba yɛrɛ bɛ bɔ a la donc a b'a to fana jamana ka sɔrɔ bɛ giriya sanu ta sira kan voilà. mais bi yɔrɔ in jɔli yɛrɛ kɛrɛfɛla la est ce que a bɛna kɛ dɔnniya falen ye anw ka mafalenw ani Irilakaw ni ɲɔgɔn cɛ yan. Tout à fait. Irisiw ye fɛn o fɛn fɛ kɛ anw fɛ yan très généralement wa anw yɛrɛ de k'a la o de ye Irisiw ka coopération avantage depuis l'indépendance je crois que Mali yɛrɛ min fɔlɔ an y'o sɔrɔ Irisiw sababuya la donc Irisiw ka coopération avantage ye min ye c'est que formation b'a la donc n'u ye fɛn sigi u b'anw yɛrɛ former o ye maliyɛnw yɛrɛ former donc maintenant ni don min na ni maliyɛnw yɛrɛ bɛ fɛ k'u ka raffinerie dayɛlɛ ou bien ni don min na ni contrat banna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ raffinerie bɛ nationaliser a bɛ kɛ jamana ta ye n'a kɛra ni jamana ta ye moi je crois que sisan en ce moment que jamana bɛ sɔrɔ k'a ka contrôle boli a ka sanu kan yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ ni interdiction ninnu sera ka bɔ a sira fɛ k'a fɔ bon maintenant désormais sanu gramme kelen kana bɔ Mali da fɛ k'a sɔrɔ a ma raffiner jamana bɛ se ka comptoir unique dɔ créer donc maintenant ni sanu bɛ bɔ diyagoya i bɛ tɛmɛ o comptoir de fɛ o de bɛ autorisation d'i ma. donc an ka mɔgɔw bɛna bila u kɔrɔ ka nin bɛɛ dege u fɛ pour que san nataw la ni a ko bɛna yɛlɛma o b'a sɔrɔ an yɛrɛ fana an yɛrɛ bolo donna exactement on a le contrôle sur notre reproduction et maintenant je pense que o de bɛna kɛ stratégie ye an bɛ se ka nafa sɔrɔ min na sanuko la. yɔrɔ in baara bɛ ka taa ɲɛ wa ou bien. Bon, première pierre d'ara, mais de toute façon, projet, projet, souvent, il y a des situations géopolitiques. Au lieu de ce projet, on l'a retardé. Avec cela, il manque. On doit que projet avancé, qu'à la banjoya. Et je crois que ODA, on est la ligne, quoi. Voilà. Yɛlɛma caman kɛra san in kɔnɔna na i yɛrɛ y'a fɔ sisan min ye raffinerie ko in ye an bɛ sɔn ka segin a kan tuguni nka yan'o cɛ a ka kan bi bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ jɔlen don min na o ye Mali tun bɛ fɛ ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan jateminɛw caman kɛra ka kalanw kɛ k'a lajɛ an bɛ se ka mun yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a nana ni falen ye falen min y'a to an ni bariki guwanna ɲɔgɔn na bi maa caman y'a fɔ ko a tilara ka laban sɔn nɔgɔya la ko bariki sɔnna mun ma Mali banna mun ma mun ni mun y'a to o sera ka bɛn. Bon, ani bariki ka mankan daminɛna fɔlɔ audit minier la ani bariki fɔlɔ ma daminɛ Resolute Mali ni Resolute fɔra ɲɔgɔn kɔ fo PDG yɛrɛ tun donna kaso la yan. Oui. Donc maintenant Australien wa. Bon maintenant audit in de kɛra sababu ye parce que raffinerie fana bɛ cogo min na audit fana bɛ ten Kasim. Jama yɛrɛ k'a ka audit kɛ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Mali kɔnɔ. Sinon an bɛ audit min ye o ye vérificateur ka audit ani ITIE ani ITIE ka audit bon ITIE non ça c'est l'organisation internationale de quoi qui est financé en Angleterre. Bon maintenant k'a fɔ Mali yɛrɛ b'i bolo don a kun a ka jiginɛ kɔnɔ k'a financer k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye audit misɛnnin dɔw tun kɛra mais olu résultat o kɛra jakumabo ye parce que a kuma ka ca u y'olu dɔw résultat ma bila kɛnɛ kan parce que fɛn caman tun b'a kɔnɔ c'était pas clair donc nin audit min kɛra a kɛra sababu ye jamana y'a dɔn exactement a bɛ joli sɔrɔ jamana y'a dɔn fana a ka juru bɛ jɔn na mun ni mun ma sara donc o kɛra sababu ye jamana ni fɛn sera Resolute ma ɲɔgɔn faamu parce que wari min fɔra k'olu kan k'o sara olu y'o contesté. Bon, ni audit kɛra contre audit fana bɛ kɛ o fana bɛna n'u ka dalu ni dalu ɲɛnama ma sɔrɔ i bolo min fɔra i bɛ wari de sara bon maintenant finalement olu jɛnna n'a ye k'a fɔ u b'a sara donc u ka tubabukɛ taara donc maintenant u y'u décidé k'u b'a sara jamana sɔnna u ni jamana ye accord kɛ bon maintenant tour selen bariki dɔrɔn tɛ dɔwɛrɛw tun bɛ yen olu y'u ta sara ka sɔrɔ a ma kɛ mankan ye parce que société minière ninnu fana il faut savoir que ils sont côté bourse mankan ma ni wari ye olu yɛrɛ filɛ l'argent n'aime pas le bruit parce que ni mankan kɛra i ka société nɔfɛ dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw bourse la tu vas avoir des problèmes donc caman y'u ta arrangé ka sɔrɔ a ma se kɛnɛma kuma ye quoi donc c'est pour l'ali auditing yɛrɛ a ma kɛ public ye c'est gardé confidentiel pour ne pas que parce que n'a kɛra public ye société dɔw bɛ u bɛ problème sɔrɔ parce que ils sont côté bourse oui a b'u mago sa dɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ société dɔw la Canadiens bɛ ka fɔ ko bariki bɛ ka nin bɛɛ kɛ k'a tɛ se ka ko nin kuma tɛ se ka mɛn a man ɲi parce que Canada système anti corruption hali ni Canadien ye corruption kɛ à l'étranger il est poursuivable au Canada bon il faut savoir que sani bariki kana Randgold de tun bɛ yen Randgold c'était un Sud-Africain mais en réalité Randgold tigi yɛrɛ
c'était un ancien directeur de la Banque mondiale, du FMI. Oui, il a démissionné là, après le programme d'ajustement de la Banque mondiale, allait être au chef de file de négociation. Ou accepter les mais elle a démissionné là, quand Randgold créé, mais à Bristol, tu as comme son vice-président. Et c'était la plus grande société minière, la plus riche, on peut dire, en Afrique de l'Ouest. Donc, Bristol, Randgold Karate, Randgold mine belebele soro. On est Anglo-Gold, mais Barake Nyon fait Siama, Ani Morila. Mais Lulu, comme il y a Wart Kaman sur Morila, il y a Lulu sans. Lulu, à un moment, c'était devenu Somilo. C'était l'une des plus grandes mines d'or d'Afrique. C'est nous à former Turquie. La production, c'était dans les 750 000 onces par an, ou équivalent à peu près 24 tonnes, 25 tonnes d'or par an. Oui. À un moment, c'était la plus grande mine d'or d'Afrique. Mais Bristol a fait Barikima. Bon, les sociétés font un problème. Il est obligé qu'un problème géré. C'est comme si ça casse les courants du robinet là. Ne nana ne be kemenande ma ngo bo ta kana e mi kana ne pratique. Oh bon, ne o géré te mi yela na facture là. Compteur là avec 1 million bo. Bon, et donc quand on a de location là. Ne nana location là ne mo fait ka fo ko mi tumana courant ne be doni ndoma. Oh bon maintenant nana do ka soro jurube. Si ça John avait juru sara sisan. Et de base parce que et donna ka soro jurube. Bon, je pense que le problème y aura déposé Bariki et Randgold ferait la Barikima. La transaction est déjà bon, ne m'a même quoi jamana war sora là. Alors qu'à faire là des milliards et des milliards de dollars. Ma bo mai. O era kera maje badi. Parce que au mangante ka ke etsega yoro ferait milliards. Ko jamana ima doli jamana mo ndu golotigi sente fere la odama do ala no o ketoko manyon o be du golotigi kume sago kume ko do la antemin kalama parce que ane red balba il a vendu à des milliards de dollars aka actif mbe mali kono ya maintenant comme Barrick c'est une société canadienne ou échouera en Afrique parce que l'autre do kurutu ko la bon maintenant les sud-africains ba do mo su be ma fa bede ou ka kurutu ko kacha ou ya les retaka que présent pour gérer les actifs de Barrick en Afrique parce que vous savez les Canadiens n'ont donc aller drone ne peut gérer sinon l'outil parce que aller c'est son cours dans l'outil bon maintenant auditi a ka fo jamana malika mimbe Barrick là avant c'était Randgold mais comme trop fallait na que Barrick et propriétaire fallait na jamana be Barrick de 600 bon jamana ko 500 milliards à peu près au juru de boula impôt ni taxe la mami sara ou ko boko te tien yuba ma folo donc après coup kana ni contre auditier on m'a se kana ni dalu jonjoin bon finalement on a accepté ko beaucoup ba sara jamana ko d'accord no ba sara abna jul 600 on a ni 80 milliards jamana ko mais 500 milliards juru ba wala ne bolo abna ni clanché de au négociation ton no mais 500 milliards na on a 80 milliards ça sert à quoi donc ni jamana ka tension commencera à monter au niveau et finalement Barrick a décidé surtout Bristol quand Mali a attaqué Sirdi là Sirdi est checké dans l'économie mais jamana ni société au mana blanc kona aller de régler à l'amiable souvent après que taxe warba bika parce que Sirdi fana rattaché le banque mondiale de fana là donc il m'a no lui sanctionné 600 ali ka warka nga bo banque mondiale la kana wari wa bloqué donc c'est une structure de la banque mondiale. Bon, Mali État et Sirdi là, Mali État n'a pas apprécié ça d'abord parce que le problème Mindo, c'est un problème interne. Mais il a décidé qu'il était internationalement, il n'y a pas de problème. Bon, autour de la tournée, il a décidé que beaucoup de minéraux d'Atou. Pensant mettre la pression sur l'État, mais au lieu contraire de l'État. Au lieu au fond, Jamana Besran, parce que déjà, au lieu de la production n'est pas bonne bétail. Et puis Jamana avait mis sur le boulot de green bétail. Mais à quel moment il français on a beaucoup de ça comme il faut donc maintenant beaucoup de date jamana fana d'accord problème ta là il y a date jamana fana ko bon comme il y a date content ça nous même bolo kram to me folo on kera état tra au 3 tonnes de mena ko bla bolo kro bon maintenant on a na donga boni fon chara chantage nous chima marché finalement Bristol era jinga boni 600 yale lata donc à quel moment il a démissionné
bon Banque mondiale fana ye déclaration dɔ kɛ k'a sɔrɔ siridi mi prononcer fɔlɔ ale kɔnna ka kuma Banque mondiale ko bariki jɔ t'a la bon je crois que depuis u yɛrɛ y'o mɛn u y'a dɔn k'a fɔ ni o tɛna na jo sɔrɔ ni procès ni résultat dɔnnen don avance la donc u y'a décidé ka segin ka na donc u seginna ka na o t'a ko problème t'a la an yɛrɛ kumana an y'a essayer ka médiation yɛrɛ kɛ pour trouver une solution à l'amiable parce que bɛnkan sɔrɔ baarakɛla ka ca caman yɛrɛ tun b'an wele an ka géologue dɔw y'olu minɛ parce que olu tun ye yen baarakɛlaw ye bon ne yɛrɛ cɛkɛla dɔw tun bɛ ne wele ko Jalo k'aw filɛ ne ka kɔlɔlɔ wuli a nɔfɛ k'aw ye audit kuma wuli an ka baara tiɲɛnen filɛ donc a kɛra sababu ye vraiment chef de famille caman ka baara jɔra a nana ni chômage ye bon nous on a trouvé que comme on le dit un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès donc u k'a lajɛ u ka bɛn a la o de b'u fila bɛ arranger ni problème tun tɛ État arranger a tɛ bariki arranger mais a ka jugu bariki ma ka tɛmɛ État kan voilà olu de ka investissement bɛ yen a kɛra sababu ye bariki était classé deuxième plus grande société mine d'or dans le monde mais mine in datugunen bariki jiginna ka na troisième na a géré ka image yɛrɛ kan bon maintenant on yɛrɛ fana a bɛ jouer Mali yɛrɛ fana kan parce que u ka production tun ye min ye u ka production bɔra caman bɔra la parce que salon o tun kan ka 22,5 tonnes d'or de kɛ san kɔnɔ u ye sera ka 5 tonnes dɔrɔn de sɔrɔ bon n'o bɔra Mali ka production na c'est pas sûr qu'an yɛrɛ bɛ kɛ troisième ye classement na ɲina parce que bariki ka Somilo production mana bɔ an ka production nationale la ale de c'était la plus grande mine qui produisait presque un quart ou bien un tiers de la production bon n'o bɔra la dɔrɔn i m'a ye an ka fɛn bɛ jigin donc maintenant finalement négociation kɛra u bɛnna la donc bariki a décidé k'a bɛ wari in sara je crois qu'ils ont décidé qu'il y a 245 millions de dollars sera jamana ye ça c'est à peu près 200 milliards ou bien 180 milliards à peu près a kun ka ca kosɛbɛ bon maintenant code minier kura in fana u tun y'u bɔ ma k'u t'o appliquer k'o tɛ appliquer o kan parce que comme on le dit la loi n'est pas rétroactive mais jamana ta de y'a ta ye ni jamana ko a bɛ min appliquer la force revient à l'État donc soit i bɛ jɛn n'a ye soit i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan tu pars bon maintenant jamana a décidé que code minier kura min sigira société bɛɛ k'i conforme a la parce que chaque fois n'i ko i bɛ code minier kura dilan o b'a sɔrɔ mine wɛrɛ bɛ yen o b'a fɔ ko non k'ale tun bɛ kɔrɔlen de kɔnɔ bon finalement on arrive o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc il y avait pas une uniformisation jamana ka uniformisation tun tɛ yen par exemple ne ye code minier sigi ne ye 2012 ta société min y'a ta signé en 99 o b'a fɔ ko non ko 99 parce que 99 la avantage dɔw tun bɛ yen o tɛ 2012 kɔnɔ awɔ bon 99 par exemple exonération tun bɛ yen fo 3 ans min tɛ foyi sara bon o tɛ 2012 kɔnɔ bon changement dɔw nana n'a fɔ non an kɔni ta tun ye Musani ta de dɔrɔn voilà k'a ta ye comment mais ni comment bɔra k'i dogo bon c'est un peu ça donc maintenant finalement avec l'accord Barrick a décidé d'accepter le nouveau code minier Barrick kelen tɛ société minière ninnu bɛɛ ont accepté de revenir dans le nouveau code minier maintenant le code va être uniforme bɛɛ de b'a kan donc maintenant n'i ma ɲɛ i nana i bɛ sɔn a ma soit i b'i ka yɔrɔ datugu donc finalement la plupart des mines a bɛɛ sɔnna a ma donc maintenant an b'o taasira in kan donc maintenant n bɛ se ka min fɔ fɛn na u ka sanu segin u ma mɔgɔ minnu tun bɛ kaso la olu labila la sanu la segin u ma donc n'u ka production daminɛ jamana tun ye administration provisoire dɔ sigi pour que ka mine la démarrer bon administration provisoire o bɛ bɔ yen Barrick voilà mais maintenant cette fois-ci je crois que on va aller sur des bonnes bases des bases vraiment très claires et je crois que c'était ce que l'État avait besoin voilà donc mais c'est comme il faut là oui ayiwa n'i ye code minier kura in ta k'a lajɛ est-ce que tiɲɛ don mɔgɔ b'a fɔ ko nafa b'a la nka sanu nafa ko kuma la i bɛ wariba min nka a dɔn n t'a dɔn a wari kɔni bɛ taa yɔrɔ min na bon code minier kura in Kasim a nafa ye min ye fɔlɔ c'est l'une des premières fois Mali code ka dilan Mali kɔnɔ yan ah oui Mali code de 91 99 2012 2019 Kasim a code tila bɛ dilanna kɔ kan ka na imposer maliyɛnw kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛnw yɛrɛ ka code dilan Mali kɔnɔ yan et puis tiens-toi bien hali n'an b'a dilan kɔ kan an bɛ tila ka wari de bɔ tuguni
Le dernier code 2000 Senangani code Kurainta 2019 code mais aya me ko 10 millions de dollars de sarala pour que katake ko kan fana c'est comme anga constitution men attaquer ko kan to comme na bon on yona de do bon 91 code banque mondiale ka code de do bon à wakati les pays n'avaient pas assez de moyens donc il fallait et puis ça trouvait quand même de libéralisme économique là ko jamana ki sembo aka dugu jukɔrɔ nafolo ma fɛnw ni fɛnw bɛɛ la donc maintenant o de nana ni 91 kɔdi ye mais avantage fana yɛrɛ la Kasim parce que ko kɛra cogo cogo inconvénient b'a la avantage ba a kɛra sababu ye quand même que investisseur baden nana Mali kɔnɔ yan a kɛra sababu ye Mali ka production en 90 c'était 4 tonnes d'or par an mais ni kɔdi nalen investisseur nana firan kan bon maintenant a kɛra sababu ye an ye mine caman découverte kɛ an ka production nana grimper de 4 tonnes an nana sɔrɔ an yɛrɛ sɔrɔ 50 tonnes jusqu'à 60 tonnes o kɔni o kɛra avantage ba ye mais maintenant inconvénient ye min ye est-ce que 50 tonnes in kɔnɔ an bɛ mun sɔrɔ a la problème nana poser yen de sisan donc o de ye code attractif ye ni ministre de l'économie bɛ to k'a fɔ on avait des codes attractifs mais on n'avait pas de code de développement mais maintenant an ka nafa tun t'a la a cɛ ka ɲi mɔgɔw bɛ na chiffres bɛ fɔ i n'a fɔ e bɔra ka chiffres fɔ cogo min na chiffres bɛ fɔ mais derrière ces chiffres il y avait absolument rien tiɲɛ tɛ yen parce que sur les 50 tonnes 60 tonnes jamana bɛ joli yɛrɛ sɔrɔ a la exactement o nombre tun dɔnnen tɛ et puis anw tun était trop minoritaire parce que code ninnu na i bɛna ye c'était des contrats de 30 ans ça c'est trop exagéré Kassim oui 30 ans san bi saba e bɛ to contrat de société ma o ye fɔlɔ ye filanan i bɛna ye an ka participation dividende parce que il faut reconnaître qu'an bɛ min sɔrɔ impôt taxe la c'est vraiment élevé o ka ɲi mais maintenant dividende yɔrɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye toi en tant qu'actionnaire code ninnu bɛɛ la depuis 91 99 2012 2019 i bɛna ye 20% de tun bɛ di Mali ma et puis o tun ye banque mondiale ka exigence de mais Kassim tiens-toi bien 10% de tun bɛ d'an ma fu a bɛ fɔ ko jamana ka 10% sa et ne m'a ye k'a fɔ ko jamana ye 10% sa en réalité an b'a fɔ ko le Mali 20% on avait que 10% parce que 10% dɔ an kan k'o min san olu yɛrɛ bɛ condition gɛlɛya jamana bolo à tel point que jamana yɛrɛ tɛ se k'o san donc maintenant 10% et o de ye actionnaire ye tu es un actionnaire trop minoritaire donc décision là est associée au te sara la yɛrɛ parce que tu es trop minoritaire mais maintenant le dernier code minier on yɛrɛ y'a kɛlɛbaga ba ye k'a fɔ code minier kɔrɔ min tun bɛ c'était un code de la honte pour le Mali min bɔra yen vraiment c'est non ka taa kɛ kɔfɛ fana ça c'était une insulte pour les intellectuels a dilanbaw bɛ yan kɛ mais a bɛ di minnu ma olu ka taa dilan n'olu ka sɔrɔ de b'a la Kassim ni 10 millions de dollars dir'e ma k'e ka taa kɔdi kɛ même avec 2 millions de dollars tu le fais Kassim hali ni 1 million de dollars ne ma ne yɛrɛ bɛ se ka kɛ voilà mais maintenant c'était une insulte pour les Maliens k'a fɔ an ka documents surtout des documents aussi stratégiques comme ça k'i bɛ t'o kɛ kɛnɛma bon maintenant transition a décidé kɔdi bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan par les Maliens et pour l'intérêt des Maliens ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an y'a point discuter article par article an ma jɛn ni minnu ye an y'olu fɔ caman taara ba la dɔw ma ta ba la mais caman taara ba la minnu ma ta ba la un exemple ne tun ko bon maintenant si c'est avec le nouveau code minier a fɔra de ko jamana ta ye 30% dans les dividendes alors que code fɛn fɛn na 91 o bɛɛ ye jamana limité 20% a tila k'a sɛbɛn ko jamana tɛ se ka tɛmɛ o kan mais avec ce nouveau code a fɔlen don a kɔnɔ ko jamana ta ye 10% gratuit jamana bɛ 20% san 5% bɛ di maliyɛn minnu intéressé len don an ko majɛ b'o la parce que dans le passé an ma se ka 10% san an bɛna 20% san cogo di donc ne kɔni tun ka jate la on devrait négocier 20% gratuit. Au 20% gratuit, min bɛ bɔ localité min na commune min na 5% ka di o commune ma pour que o commune fana da ka don mine gestion la donc 15% ka di a kana k'u kɔ donc o b'a to yɛrɛ b'a dɔn le communauté b'a dɔn olu associalen don décision minnu bɛ ta u saralen don la u sen b'a la u bɛ bɔ a kalama exactement o tun ye anw ka laɲini ye c'est pour te dire fɛn dɔ jɛngɛnna a ma bɔn parce que après amendement bɛ se ka kɛ
falen bɛ se ka kɛ o tun y'an ka laɲini ye donc maintenant 10% jamana ka se k'o san 5% o ka di maliyɛn minnu bɛ fɛ ka kɛ actionnaire ye moi je crois que o tun b'a to fɛn bɛ équilibré dɔɔni mais o fana 30% in fana ka fisa ni kɔrɔlen ninnu condition ye quoi voilà donc o kɛra falen caman ye falen dɔ fana ye ça c'est le fonds de développement local fɔlɔ la min ninnu tun bɛ patente de sara mairie ye mais wari in taara si tun tɛ Kasim donc ce qui fait que minnu bɛ bɔ dugu minnu na olu yɛrɛ b'u plaigner k'a fɔ k'u tɛ nafa y'a la parce que pourquoi mais an kana jigin minnu na dɛ o wari sara dɛ mais problème ye de tɛ se a se yɔrɔ la ni wari jiginna caisse la l'État a une caisse unique du trésor ni wari jiginna immédiatement État b'a utiliser bon maintenant ni État ni alors que wari in kan ka segin ka na mairie de la mairie kan ka wari in ta k'a don pour le développement communautaire mais mairie t'a dɔn wari in bɛ la segin cogo min na bon alors que a fɔra de ni pour que mairie k'o wari sɔrɔ la mairie doit faire un programme le programme de développement économique et social PDSEC donc o bɛ projet monter o b'a yira État la État bɛ wari in d'u ma mais malheureusement Kasim o kɛra mairie dɔw la wari in détourné na voilà caman ma kalan kosɛbɛ bon maintenant o problème bɛ et puis sensibilisation ma k'a la mais code courant in na il y a le fonds de développement local wari in bɛ ta ka di directement sigida de ma commission dɔ fana sigi kan ka sigi pour gérer ce fonds là kalan kan ka taa k'u fana kunna kalan kan ka k'u kunna pour que k'a ɲɛf'u ɲɛna u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di mini fana la mais ni e ma ni da de bon finalement olu t'a ɲɛdɔn e fana m'a ɲɛfɔ olu ɲɛna i b'a dɔn a bɛna kɛ fili ye donc moi je pense que il faudrait mener une sensibilisation au niveau de la communauté locale pour que k'u la sensibiliser u bɛ se ka wari ninnu bénéficier cogo ka hakɛ ye min ye u bɛ se ka bénéficier cogo di procédure bɛ kɛ cogo di min bɛ senna fana quoi donc comme temps tɛna an labɔ an tɛna don dans tous les détails voilà changement ba minnu donna ni la loi sur le contenu local nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ o loi ka kɛ à part o bɛna kɛ ale dilanna damana fɔlɔ la o loi in tun bɛ code kɔnɔ mais c'était pas appliqué parce que c'était pas visible mais sisan an y'a décidé que k'a fɔ loi in ka kɛ une loi à part pour que visibilité bɛ k'a la pour que ka se ka ka entreprise diyagoya u k'a respecter a loi in ne Sori Ibrahim Traoré Aliou Traoré an mɔgɔ wɛrɛw an farala ɲɔgɔn kan an ye loi in dilan c'était une proposition de loi an taara an ni CNT mɔgɔw y'an sigi ka kuma an y'a article élaboré un à un et après ça a été adopté voilà donc pour dire que voilà pour dire que caman vraiment changement caman kɛra secteur minier la vraiment an bɛ foli kɛ un moment moi je m'étais même dit si c'était un pouvoir politique c'est pas pour flatter les autorités de la transition Kasim ni fɛn min kɛra n'a ɲɛna i b'a fɔ mɔgɔ y'a ɲɛna nous on critique on a critiqué lu kɛ il y a des points nous on les a critiqués mais u b'a ta souvent u bɛ baara k'a la k'a lajɛ a bɛ se ka parce que an fana jamanadenw de on est de la société civile et je crois que c'est le rôle de la société civile là où ça va pas k'a fɔ mais an b'a fɔ ni bonya ni karama ye k'a sɔrɔ dɔgɔyama y'a la ka se ka ɲɛkɛ et puis an ŋaniya tɛ ka voilà mais u ye yɔrɔ dɔw kɛ olu ɲɛna kosɛbɛ Kasim nous on s'est dit même que ni ninnu tɛ est-ce que un pouvoir démocratique élection ka multinational Kasim a kuma tun bɛ caya dɛ donc c'est pour dire que vraiment le courage politique des autorités est à saluer auditif fléau code minier fléau loi sur le contenu local vraiment c'est un courage politique à audacité bɛɛ la k'a kɛ voilà donc o foli kan tun bɛ fɛ k'a lase sanu dɔrɔn tɛ ka yeleke an fɛ yan sisan n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafa wɛrɛw bɛ ka bɔ lithium usine fɔlɔ kɛra usine filanan o fana sigira sen kan Mali kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bi est ce que nin bɛna n'a to an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i n'a fɔ diɲɛ jamana minnu ni lithium bɛ bɔ u la wa oui an bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ o bɛ dépend an ye erreur min kɛ kɔrɔlen na an k'o corriger an bɔra ka sanu ta an y'o erreur dɔ fɔ n'an bɛ matière brute ta k'a d'u ma u bɛ taa n'a ye bon lithium bi in na c'est une substance stratégique a ɲininen bɛ diɲɛ fan bɛɛ bɛɛ mago b'a la parce que avec la transition énergétique je crois que lithium jɔyɔrɔba de b'o la i bɛ mobili électrique minnu ye bi elle e ka téléphone min filɛ nin ye lithium b'a kɔnɔ voilà ni lithium tɛ i ka batterie tɛ marcher non a tɛ marcher
e ka ordinateur fila ni lithium ta la batterie te marché ni a de tonganga o karishiri ni sanu ne do se ko kare parce que de la va fo do ni sanu te téléphone te marché ay de la téléphone na je ma fo yeta ay ba be yele ga tende ba lithium ko quantité ga dogo donc c'est pour dire que lithium de kara sababu al ni yaw ka caméra et autonomie be caméra là c'est grâce aux batteries lithium Li-ion folo la ima e caméraman président ke ni a débranché droit avec ça bon lithium de grâce sababu ka pour autonomiser les appareils électroniques ce qui fait que ordinateur c'est ka air duru ka meneno parce que batterie mbala lithium de do et ka téléphone c'est pareil donc lithium joro de ben kosobe dans la transition énergétique bien ben ba wala bon ala nana ke o découverte kera malla min folo sigira ngola mina et au sababu le Mali est rentré dans le cercle fermé des pays producteurs de lithium. Ni Afrique jamana de jamana me lithium produit il faut compter bien kono de Afrique de l'Ouest era la on est folo bon franfina gunka an nanna mais ngola mina il est prévu que dans 6 mois Mali be être 3e en Afrique parce que anga min flana mi inauguration kera nyina et 2025 on a que sababu que Mali joro boya lithium production dans le monde et même en Afrique parce que Mali na joro folota en Afrique et bien reconnu Mali na joro sabanata donc tu vas voir que lithium na que sababu que anga économie fana to la ele kosobe mais amsaka munega pour que buguni ngamunu na ba ka kuluga lu fana kan nafa surala de contenu local la loi sur le contenu local no de dona bala 600 damam dingo ni min me boro minuna o sigida la mo be nafa sorala on appelle par exemple barado be olube do la mogoma le travail non qualifié c'est-à-dire et ma wote diplôme na kata o bara la gardien bo la restauration bo la ainsi de suite voilà chauffeuria uniforme be bo la donc maintenant entreprise locale minun fana be buguni na la marala et priorité dileno oluma et en plus de ça priorité dileno malien roma société be minun bolo folo la antumba ye o min nonuna dunan société de tumena ni bara mbeke anwe na be ali restauration dumuni tobi abe woddo jamana were la kana mali kona barakala tumaro ko balo be jamana la ara ga mishi be takata Dakar o tatla to mishi skeleta kana no etuguni donc pour te dire que kana na etuguni donc maintenant la loi sur le contenu local va faire de telle sorte que oui an fo fɛn forum chamana ka fo na manya an société obligé ku tege autonomie ko ka nga mo fana ou ka ke présent au des fois ka fɛn na ko so flɛ so bol kene flɛ ça veut dire quoi aw de ko an ga yini ka dawma a yinna ka dawma sisan an fana nyamba wala de na ya ke ka tiɲɛ ebaro nunu ya fɔ ko fɔ ya di amma an yɛrɛ de amma se ka kɛ ka ɲɛ ebaro ye jo sɔrɔ an kan donc il faudrait que jamana ɲɛmɔgɔw de fana ka kuma an entrepreneurs fɛ ka fɔ fɛn saba bɛ qualité de les prix ni ma ɲɛ i bɛ entreprise sigi o saba il faut respecter ces 3 normes qualité de les prix ni fɛn confier là il faut que ça soit un travail de qualité il faut qu'il y ait prix ka ɲɛ et puis il faut que le délai soit respecté mais malheureusement i bɛ taa sɔrɔ nin kelen bɛ anw ka entreprise jɛ souvent bon avec ça oui yoro franc a problème wulila o parce que yoro franc wudira doma mais a kona na yi a kuma cara parce que baro yira ka kuma mo be mu no fe ka mu nyini an ga togo da na ga sigida nuna a matrafali ka kele an bolo quoi non o problème parce que on te so fana ka ta maw laje kana barake ina fo ube sika ka cogo na bi kan sebe do ama o de an ga problème bare c'est pour cela je crois que débat chamani font kan ga ke an entrepreneur local ka kumu fe mais sinon malien do be ne publicité tani korikata SFTP de Tondo SFTP sous-traitant de Tondo tabakoto mais un marché sur fitinin don fo kana yele mais Bibina c'est une société sous-régionale. Korika be Guinée, be Burkina, même jusqu'au Congo. Ah oui. Donc c'est un produit du contenu local. Ni IMS stade de Djadje Amadou Djadje Sangaré. Mais on fana damné tento dans les mines où le marché sur don mais Bibina c'est une société qui pèse lourd. Ni état sita c'est pareil. Donc pour dire que il y a eu des exemples, des bons exemples. Nous manquons à Nyanou Boulou.
mais ko kɛra cogo o cogo ɲuman b'a la kolon b'a la Kassim, voilà, mais maintenant faut an fana ka sensibilisation de kɛ k'a fɔ an ka entrepreneur ye a y'aw yɛrɛ former a y'aw jogo dilan ka ɲɛ na man show dira u ma barisa min kɔnɔ baara ye fɛn dɔ de chaîne ni baara dɔ dir'e ma n'a bloquera dɔrɔn i bɛ bɛɛ bloquer bon maintenant n'o dun kɛra a bɛ kɛ cogo di sisan non c'est une chaîne c'est très exigeant donc pour dire que n'a ma ɲɛ an bɛ loi in bila en application f'an ka kuma an fana ka entrepreneur fɛ vraiment u k'u niveau bila à la hauteur n'a ma ɲɛ an ko dunanw kana na il faudrait que pas que an k'an jija mɔgɔw kana k'a fɔ dumuni dira restauration dira nin ma i ma dumuni yɛrɛ man di ce n'est même pas la qualité parce que o fana kaw bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa restauration di dɔ ma e bɛ budget min d'a ma a bɛ t'o kilancɛ de san ka taa fɛn kolon dilan ka di mɔgɔw ma bon finalement an ye min kɛ a bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ tun ka fisa ni nin ye u b'a fɔ dɛ voilà donc mɔgɔ ninnu u da t'u ŋɛɲɛ o fɛn fɛn u b'a kɔ mais est ce que teliya la an bɛ se ka lithium dilan batterie dilan usine dɔ sɔrɔ an fɛ yan joona wa komi an tɛ fɛ a bɛɛ ka bɔ an tɛgɛ kana bɔ karawo fɛ effectivement n y'o de f'i ye kuma la n ko an ye min kɛ sanu na il faut pas k'an ko erreur kɛ lithium na lithium ka bruti ta ka di chinois ma ka taa n'a ye vraiment a tɛ Mali jamana arranger Mali kan ka min kɛ c'est de mieux négocier les contrats k'a yira k'a fɔ chinois la ok sisan an bɛ fɛɛrɛ de kɛ an bɛ usine sigi Mali la usine min b'a to an bɛ batterie dilan yan an tɛ dɔw fana ma dɛ Kassim usine min b'a an bɛ kalan an ka mɔgɔw bɛ kalan la centre de formation ka dilan min bɛ ingénieurs ni techniciens former lithium bɛ traiter cogo di bon a bɛ bayɛlɛma cogo di ka kɛ batterie ye la formation professionnelle et technique fanga ba dɔ la filanan n'an ye batterie kun dilan mais pourquoi ne pas mettre une usine de fabrication des motos électriques an bɛ se k'o kɛ o n'an n'u bɛnna ko la moto électrique bɛ se ka dilan Kassim véhicule électrique bɛ se ka dilan bus électrique bɛ dilan i bɛna ye n'an sera k'o de kɛ sisan an bɛ nafa sɔrɔ lithium na lithium mine kelen galamina gansan san kɔnɔ ni contenu local donna ba la jamana bɛ min sɔrɔ c'est plus de 600 milliards san kɔnɔ bon alors que 15 mine dɔrɔn min b'an bolo Kassim o bɛ min d'a ma a tɛ 600 milliards bɔ san kɔnɔ an ka sanubɔ 15 o tɛ min d'a ma o tɛ min d'a ma kelen b'o d'a ma san kɔnɔ contenu local la ni contenu local bila ba la donc n'an ye filanan sɔrɔ k'o fara guala mina kan o ye miliyari hakɛ plus de 1000 milliards an bɛ se k'o sɔrɔ a la mais maintenant pour que an ka nafaba de sɔrɔ a la sisan plus de 4000 milliards 5000 milliards il faudrait que le produit maintenant an k'a transformer sur place min ye ka batterie dilan la n'an ye batterie dilan la jamanaw fɛ a tɛ yɔrɔ si a tɛ yɔrɔ si bɛɛ bɛna san fɛ yan Mali bɛ kɛ un lieu d'achat des batteries pour les panneaux solaires an ka Félicity batterie ninnu ni fɛn ninnu n'a bɛ dilan a bɛ dilan ni lithium de n'an y'o dilan an fɛ yan ani Félicity yɛrɛ mɔgɔw ka bɛn a la mais est ce que o donnen don sɛbɛn ninnu kɔnɔna na parce que ne y'a mɛn président ka fɛn do a ko a bɛ se ka kɛ ko min ye an ka mɔgɔw bɛ kalanw senfɛ ko minɛn dɔ bɛna sigi sen kan ko ka usine dɔw kɛ est ce que o bɛna se ka sinsin o de ye négociation stratégique ye o président y'a fɔ a ka discours la bien sûr o de o président ka vision de parce que min fana nana sigi contrat dɔ de b'an jamana cɛ a obligé min obligé len tɛ k'a bɛna usine d'e ma dɛ e yɛrɛ bɛ se k'i ka wuli non e yɛrɛ de b'i ka wuli ka jɔ kɛ i ka hakɛ la par exemple Mali bɛ se ka wuli ni an ni chinois bɛnna la état chinois parce que les sociétés minières la chinoises la u ka jamana de fanga ka girin kɔfɛ n'u ka jamana y'a bila yɔrɔ min na u bɛ taa yen de donc n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna la k'a fɔ ok an ka usine sigi Mali la matière première bɛ yan déjà qui est le lithium donc maintenant batterie bɛ se ka dilan yan cogo min na moto électrique ka dilan yan véhicule électrique ka dilan yan kana ɲinɛ ko chinois y'o kɛ américains na dɛ ka jumɛn k'u la Chine fana ka wuli k'i jɔ tan n k'a fana ye sɛnsɛn mɔgɔw de la o y'a kɛ ten Kassim o ye misali ɲuman ye min ye tubabuw tun bɛna Airbus feere chinois ma o ka avion Airbus u tun ka chinois tun bɛ fɛ ka den 20 de san mais chinois ko pour que olu ka den 20 san fo tubabuw ka taa monter olu yɛrɛ fɛ yen bien sûr mais finalement tubabuw sɔnna mais tu sais que tubabuw taalen a monter san bɛ ban chinois fana b'u ka avion dilan donc c'est pour te dire que
Américains ko te ko voilà ulu no be no bolo tu mamna ulu fo na muma fɛn o fɛn bɛ yen n'olu b'a dilan depuis u tɛ se u b'a dilan k'a feere ten exactement fo a nana ɲɛ u nana sugu minɛli daminɛ olu bien, yɛrɛ la bien sûr bien sûr sinon o ta bɛ ten tɔ de o donc pour te dire que olu mago bɛ anw na an fana mago b'u la kɔni bɛ bɔ anw de fɛ yan voilà matière première b'an fɛ yan ni ma sɔn an bɛ jamana wɛrɛ ɲini an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini min bɛ sɔn an ta ma u bɛ na u b'a bɔ mais an y'a mɛn waati laban na ko minɛn yɛrɛ tagali ka gɛlɛn ko parce que a bɛ tɛmɛ San Pedro port de fɛ a kuma tun kɛra wagati dɔ la est ce que o gɛlɛyaw bɛ yen tuguni o gɛlɛyaw bɛ toujours parce que hali ni an y'an ka fer jateminɛ nɛgɛ gisement caman de bɛ Mali la yan kita fanfɛla la Sagabari Jijan nɛgɛ quantité ba de bɛ yen mais n'i y'a bɔ sisan n'a to kɛmɛ ka baara bila ka taa dɛ n'i y'a bɔ sisan kasi i b'a transporter cogo di ka se yɔrɔ wɛrɛw la waati dɔ la n'i y'a jateminɛ Indien tun bɛ cɛnfala fanfɛla la o tun bɛ gabakurun fara ɲɔgɔn kan k'a bila camion kɔnɔ ka taa n'a ye Sénégal tu vois que le coût est extrêmement cher bon maintenant lithium fana on est confronté à ce problème le coût d'acheminement i b'a ta cogo di ka taa n'a ye port la bon port min ka escorte ko ale do dɛ voilà n'i ye port min ka surun Buguni na kosɛbɛ o ye Abidjan port ye ani San Pedro mais San Pedro fana ka surun ni Abidjan ta ye donc maintenant u y'o voie d'accès de sɔrɔ sisan ben maintenant tu vas voir que imagine olu bɛ taa ni n'u tun y'a transformer anw fɛ yan o ma nɔgɔn n'o bɛ mais maintenant u b'a préférer ka taa u fɛ yen parce que u tɛ fɛ ka technologie transférer i y'a faamu mais maintenant an de b'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'a fɔ bon maintenant sisan aw ni anw ka contrat kɔnɔna la an fana bɛ usine dɔ ɲini min bɛ na ka na moto dilanyɔrɔ dayɛlɛ an ka hakɛ la donc moto bɛ se ka dilan cogo min na mobili bɛ se ka dilan cogo min na bisiw bɛ se ka dilan cogo min na les batteries à lithium donc n'an ma wuli ka kalan ma ye o de ye solution y'an bolo n'an ma kalan o de ye solution ka fɛnw ɲɛɲini o de ye solution an ka dugujukɔrɔ nafa bɛ an ta bɛ k'a la bolo la sɔnni quasi tant qu'à parce que nin bɛ k'o de yira sisan bien sûr c'est comme ça n'a fɛɛrɛ n'a dɔnniya tun bɛ anw yɛrɛ la k'a bɔ anw kun ta ye a bɛɛ de ye a bɛɛ 100% maintenant sisan an jagoyalen don fo an ni mɔgɔw de ka jɛ ka kɛ olu fana b'u ka hakɛ ɲini an b'an ta ɲini an bɛ ɲɔgɔn sama nɔfɛ et puis hali yɛrɛ la na an ma nin idée sɔrɔ olu t'a fɔ olu b'o fɛ parce que t'olu arrangé o olu b'a préféré ka taa n'a bɛɛ de ye mais e de b'a négocier k'a f'u ɲɛna bon maintenant a ka di e ye an t'a warilama fɛ anw ka pari ye min ye aw b'a lithium nama d'a ma komi na aw tɛ se ka usine sigi anw yɛrɛ bɛ taa partenaire dɔ ɲini o kɛra Russie ye sa o kɛra japonais ye sa o t'aw ɲɛsira la aw k'a bɔ aw ka an ka lithium d'a ma an ni o usine min mana bɛn a la an b'an ka matière première ta an n'o b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma ma ban Kasim donc ne bolo o de ye solution ye n'i y'o kɛ sisan Kasim moto électrique ka ca mobili électrique ka ca hali an ka carburant ko problème i bɛna ye a bɛɛ bɛ ban voilà donc ne bolo est-ce que o tɛna n'an ye an ka kuma babu sen laban na o ye jɛkulu kura sigira u k'a ma ko SECAM min ye commissariat chargé des affaires minières ye olu tɛ se ka nin hakili jagabɔ ninnu kɛ yan ILER taara ka bila min na hali n'a sɔrɔ jɛkulu maa bɛɛ ma sigi fɔlɔ parce que i ye sɛbɛn min ci ne ma n y'a kalan ka a jɔyɔrɔmisɛnninw ka ca dɛ a ko bɛ cogo di bon ne bolo nin kɛra décision ɲumanba de pourquoi Kasim ani ministre tɛna na fɔ ɲɔgɔn kɔ non o tɛ fɔ ɲɔgɔn Kasim non u ka prérogative tɛ kelen ye Kasim n'i y'a jateminɛ an ka farafin jamana ni Afrique an bɛ taa mɔgɔ bila yɔrɔ la min jɔyɔrɔ ta ye min ye o de nana ni an ka problème ninnu caman ye Kasim e bɛ médecin ta cogo di ko ka ministre des mines Kasim e mago bɛ résultat jumɛn na sisan a na kɔnɔfarali caman kɛ Kasim e bɛ se ka e ka gardien ta k'i bɔ k'a ta kɛ o bɛ bi jumɛn don a bɛ bi don a b'a dun yɛrɛ ayiwa donc c'est pour te dire que très longtemps an bɛ taa ministre dɔw ta le ministère là c'est un poste politique. Il n'y a pas une école pour devenir ministre. Il n'y a pas un diplôme pour devenir directeur. Il n'y a pas un diplôme pour devenir député, maire, ainsi de suite. C'est des postes politiques. Mais Bibina, quand l'État est dans une crise, il y a un ministre est-ce qu'un profil bas là-bas? Parce que ministre de la Justice, n'est-ce pas donné pour ta minke yon.
mais malien d'état fiera ko bon ni tene ka domaine ne te se ka ni ke o be se ko nganga dodo la kana to ka to ka isege voilà malanga économiste et ministre de la justice okara anye fin ye mais ministre de la défense allez homme d'affaires ministre de la défense on bay mal ko na donc c'est pour dire que président ya famu ale mago be mo la anaga khoro nafo Hilaire na nyogona Hilaire c'est quelqu'un qui a beaucoup d'expérience dans les mines. Hilaire est baraka rangola baraka barikila senaka bob barikila il était directeur de Barrick en Côte d'Ivoire ne bolo ni chance de jamana yɛrɛ bolo ka Hilaire ɲɔgɔnna sɔrɔ président kɛrɛfɛ barisa a b'a ɲɛdɔn a b'a dɔn problème minnu b'a kɔrɔ bon ministre min b'an kunna bi c'est un professeur d'enseignement supérieur c'est pas un minier a tile kelen ma deli ka baara kɛ mine na bon an ka baara tɛ mais c'est un poste politique mais il peut être techniquement aller mago b'a ka conseil au de la olu de b'a guider bon au conseil ninnu caman bɛ ils sont plus bureaucrates olu tɛ terrain kɔnɔ mɔgɔ olu ye administration ministre bureau kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ bureau kɔnɔ ils ont fait toute leur carrière a caman bɛ yen kelen-kelenninw bɛ yen qui ont déjà fait les terrains mais o man ca mais maintenant ni président ye mɔgɔ sɔrɔ n'a fɔ Hilaire n'a ɲɔgɔnna vraiment a dɔnniya bɛ min na moi je crois qu'il y a be présent dɛmɛ ni hakilina ɲuman n'a fɔ an bɔra ka lithium ta min fɔ sisan mais ministre il se peut que ministre tɛ ninnu dɔn parce que ale ka domaine tɛ mais Hilaire n'a ɲɔgɔnna quand ni président ye ministre min bɛ se ka fɔ président ɲɛna ko a kɛ tan o man ca dɛ bon surtout n'i ka domaine tɛ n'i ka domaine don Kassim n'i ka domaine don tu te sens à l'aise i bɛ se k'a lajɛ. A tɛ komi Côte d'Ivoire ministre de l'agriculture maa tɛ sɛnɛko nkalon tigɛ ale o foro min b'a bolo a t'i bolo a bɛ min sɛnɛ i t'a sɛnɛ. Voilà c'est ça. Ale ta nɔgɔ t'ale ta la dɛ. Comme ça n y'o de fɔ misali la c'est-à-dire min bɛ min dɔn surtout si le pays est en crise. Ni ko engrais sɔngɔ ye nin ye a b'a fɔ ko engrais sugu jumɛn. A b'a composition chimique fɔ k'a f'i ye. Bon o ye ça c'est o y'o ka chance ye. C'est pour la chaque fois an bɛ to ka misali ta k'a di mɔgɔw ma. Au président ka rôle c'est comme un entraîneur de football. Aller de joueurs choisis. Selon que tu es en forme ou tu n'es pas en forme. Au premier ministre ka rôle c'est comme le capitaine d'une équipe. C'est lui qui coordonne le jeu sur le terrain. Mais Kassim ni match ni équipe ou tira John be jalaki ngal fo entraîneur mais c'est entraîneur de jouer terrain wa mais jalaki même daka et pourquoi il karsa lado pourquoi il man nado pourquoi il mata offensif là pourquoi il mata défensif là donc il ga bancain pourquoi moi c'est pour dire que le président a un rôle de manager président ne ba do nganga ni ntigi est-ce que ni poste kakan est-ce que ni poste manga parce que ne taara attaquant kɛ milieu ou bien taara attaquant kɛ défenseur ni mi croiser i ka kuma la a bɛ bi don an kun dɛ bon o y'o ɲɔgɔnnaw de ye moi je pense que nin commissariat créé ne y'a ye k'a fɔ président bɛ fɛ ka mɔgɔw y'a gɛrɛfɛ minnu bɛ se k'a dɛmɛ techniquement les décisions techniques pour dans le secteur minier parce que n'i ye secteur minier ta o de ye Mali yɛrɛ économie jɔsen ni secteur minier bi ni secteur minier tɛ Mali économie bɛ effondré caman yɛrɛ hali k'a dan hakilina tan yɛrɛ ma ne y'a faamu président mago bɛ mɔgɔ la fɛn min na quoi c'est-à-dire des experts techniques pas de l'administration hein administration b'a d'a ma politique b'a d'a ma mais des décisions techniques il faut des gens vraiment chevronnés qui ont vraiment qui connaissent bien le secteur au lieu de se présent demain décision là bon alors que nous avons fait le secteur minier c'est un secteur stratégique pour l'économie du Mali et ma commissaire à l'agriculture à la sécurité alimentaire on a rattaché le présidentiel là à d'abord parce que les crises alimentaires nana voilà donc c'est pour prendre des décisions stratégiques. Sinon, le ministre il ne siège pas au niveau du conseil des ministres. Non. Voilà. Donc, allez rattacher le président de là. Président Maro va aller à avis technique surtout. Voilà. Exactement. Donc, c'est pour dire que le président Maro va la greffe. Surtout si ce secteur-là est stratégique pour les décisions du président de la République. Et puis, j'ai trouvé que il y a Moro Fanata. Il y a Moro de Fanata. Nous, on sera juriste d'État. Vraiment on a fait un commissariat là quoi nous bien autour ngata
mɔgɔ dɔ ta un politicien qui est économiste kana n'o ye tan vraiment ne tun b'a fɔ n ko non n ko impact t'a la non a ka domaine don je sais que a bɛ président bilasira ni conseil technique, c'est comme ce son conseil technique spécial qui a dépassé même le stade du spécial. C'est pour dire que kuma o kuma bɛ bɔ nin da dans ses prises de décision techniques président bɛ baara kɛ n'o ye. Mais o kɔrɔ tɛ k'a bɛ ministre table là dɛ, parce que le ministre est lié au o ye capitaine ka mɔgɔ ye. Donc maintenant o rattaché le gouvernement là. Voilà, donc c'est un peu ça Kassim. Ne kɔni bolo c'est une bonne décision et c'est une bonne stratégie et n'a danane ma tun kan ka agence dɔ fana dayɛlɛ, agence nationale pour la gestion des fonds miniers. C'est-à-dire jamana bɛ 20% minnu 30% minnu sɔrɔ min o bɛɛ o agence in k'o bɛɛ gérer. I y'a faamu? Donc maintenant o agence hali an bannen don ka 20% min sara o agence in de b'o ɲɛɲini ka se ka o fonds in gérer et puis o fonds in k'o bɔ ministère de l'économie ka bolo kan k'o kɛ une très grande agence rattachée à la présidence. I b'a o agence Kassim hali n'o mago bɛ 50 milliards o b'a di parce que déjà o garantilen don et puis o agence in bɛ se ka même côté au niveau de la bourse parce que déjà toutes les mines o agence in de actionnaire o bɛɛ la. Donc jamana mago bɛ ale a b'a se ka bɛɛ financer wa jamana o bɛ kɛ kan ka kɛ agence belebele de est rattaché à la présidence. Bien sûr o kan ka kɛ mɔgɔ min bɛ mine dɔn voilà magalu ɲɔgɔnna olu de kan o agence sugu gestion na voilà. Donc ne bolo n'o agence sugu bɛ yen kasi hali ni président mago bɛ 500 milliards la dans une semaine. Agence in b'a bɔ ka d'a ma. Donc ne bolo stratégiquement danaya b'a la parce que o de actionnaire ye. Mais maintenant sisan an kɛlen don ko le fait que n m'a fɔ kuma la an ka 10% dɔ in k'an t'o san parce que ministère de l'économie de b'a gérer et le ministère de l'économie on a l'impression que ne fait que récolter les impôts et les taxes. Bon anw fɛ yan problème ye min ye c'est que wari yɛrɛ bɛ kalifa mɔgɔ min na kuma caman i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ girin min nɔfɛ an kan ka taa mun minɛ ka na n'o y'an ta ye. Cɛkɔrɔba dɔ bɔra ne fɛ yan a ko bi olu ka yɔrɔ la ale bɛ Kayi mara de la mɔgɔ tɛ se ka taa ye foyi tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ degunnen don don o don terroriste bɛ na ka na k'u ka jaga ni fɛnw bɔ ko nka ko mois de mars k'u bɛ na ni camion ni fɛnw ye ko ka na ko jamana nana ka impôt nɔfɛ. Ko mais k'u t'olu ɲininka olu bɛ cogo di mun bɛ u la u bɛ cogo di ko mais k'u bɛ ka ɲinɛ olu kan ka lakana parce que olu ka ba n'u ka saga n'u ka fɛn minnu filɛ n'u bɛ ka taa n'olu ye minnu bɛ na impôt minɛli la jamana ka impôt minɛli la k'u kan ka olu ɲininka fana donc finance bɛ ten de. Oui c'est ça. Ale bɛna a ka hakɛ dɔrɔn de ɲini wagati i y'a sɔrɔ sa o i m'a sɔrɔ o degun b'i kan o i ka affaire ɲɛna i ka affaire ma ɲɛ o ale ka sira t'o la. Non c'est pour la ministère de l'économie n'est pas très efficace dans la c'est-à-dire o bɛ se k'u ka taxe n'u ka impôt minɛ mais tout ce qui est i n'a fɔ les 30% de l'État le ministère de l'économie n'est pas très efficace pour gérer ces fonds là parce que non seulement c'est technique parce que l'agence va s'occuper même quantité de minerais joli bora par semaine par mois. A b'a bɛɛ kɔlɔsi parce que foyi tɛ tɛmɛ yen parce que ale ka a b'a bɛɛ jateminɛ parce que ale de kan ka o fond ale ka baara ɲɛsinnen don o fond de gérer voilà moi je pense que n'o farala commissariat in kan vraiment ça va donner un outil stratégique pour le président de mieux gérer le secteur minier. Et le secteur minier, Kassim n'a blala sen ka an bɔra ka lithium fɔ ka sanu fɔ o fila mana gérer ka ɲɛ l'État a au minimum san kɔnɔ plus de 5000 milliards et 5000 milliards tiens-toi bien Kassim an ka kɛ an ka budget national 3000 milliards les 2000 milliards Kassim i bɛ se ka terrain i bɛ se ka usine joli jɔ i bɛ se ka sira joli dilan n'a ye non a bɛ ban parce que i bɛ investissement de kɛ sisan fantanya b'a la sous développement b'a la mais quand l'État parce que an ka problème ye wari min bɛ sɔrɔ o bɛ don san musaka la donc là l'État même n'a même pas les moyens ka investissement kɛ par exemple ne bɔra ka système min fɛ si les mines de lithium
de l'or sont bien gérés, que l'État arrive à dégager, voyez, au secteur d'enseigne 5 000 milliards, l'impôt fournit à l'État plus de 1 000 milliards, et la douane fournit plus de 1 000 milliards. Bon, on a que 3 000 milliards, jamana o soro greffe. Au Senta a fond de fonctionnement là. Mais Kassim, en 5 ans, le pays va se lever. Non, jamais. Il va usine, Nico, il va comment faire na wili 6 ans. Avec un budget de 50 milliards, 100 milliards, il va la wili. Mais ni a jamana parce que fond d'été. Parce que en Rebecca, MA déficit budgétaire. Chaque fois, on a jamana wo de konna. Parce que jamana kan a mis pour le son roulement. Jamana era tise ka se ko era sur fa bita juruta. Bon, alors que on a bo de konna 600. C'est on a ressources kan ka min dama. Voilà, on a ressources. Ali entrepreneur te min ta méthode ta. Donc maintenant 600 on a min ke au lieu de on a ressources nunu. O de se ka ke sababu ka jamana ta ka jɔ a sen kan ka jamana ka dépense bɛɛ ta ka tila ka wari to greffe blankɔrɔ les réserves. Donc maintenant aux réserves, supposons même si c'est 3 000 milliards, jamana ka 2 000 milliards dans l'investissement san o san kasi Mali fantanya bɛ ban. Mais maintenant tant qu'on n'a pas ces stratégies kasi mɛ bɛ min sɔrɔ bi e b'o dun sini ne t'a dɔn o fantanya bɛ ban tuma min na o. Bon alors que ni bon ni ye coton ta k'a lajɛ Kassim, kɔɔri ni ye kɔɔri ta kɔɔri bɛ min se jamana ma ça vaut même pas 100 milliards san kɔnɔ kɔɔri kelen mais tɔgɔ b'a na ko premier producteur. Mais e de la ka maliyɛn dɔ ko est-ce que le coton brille pour les Maliens? Bon maintenant au dun y'an ta ye pourquoi on ne dit pas que le coton ne brille pas pour les Maliens? Bon ne bolo on doit chercher à développer les ressources, les ressources naturelles. An kan k'o de don ba la. N'an y'o don ba la, o b'a to jamana bɛ a ka musaka bɛɛ sɔrɔ san o san. Fo musaka tɔ bɛ to. Jamana caman i bɛ jamana fɛn fɛn développer u bɛ développer ni stratégie de. Mais i bɛ jamana fɛn fɛn k'a dɛsɛlen don ka développer même les problèmes sécuritaires là. Parce que c'est lié au problème de développement économique aussi. Parce que ni sɔrɔ tɛ yen, mankan de bɛ na o. Mais n'i y'a ye ni développement nana sɔrɔ kana sisan i b'a ye mankan caman bɛ yen. M'a fɔ a bɛɛ bɛ ban 100%, mais mankan ninnu caman bɛ ban quoi. Parce que mankan ninnu caman gulonnen don sɔrɔtanya ni denmisɛnninw ka baarantanya ainsi de suite. Voilà, donc moi je pense que jamana kan ka baara kɛ dans ce sens. An ka agence, nous sera ka agence belebele dɔ sigi pour la gestion des fonds miniers de l'État. Je crois que agence ça peut être une source de financement de l'État malien afin qu'an ka économie bɛ se ka wuli ka jɔ a sen kan. N'an ka économie wulila ka jɔ a sen kan, i b'a ye secteur in bɛɛ bɛ sira sɔrɔ sisan. An ka wagati sera a banyɔrɔ la. Ka di mɔgɔw ye an ka to senna sa nka an b'a fɔ an ka internet ye olu ka ɲininkaliw kɔni tɛna se ka taa bi parce que an tɔ tora minute 5 nka an bɛ layidu di siɲɛ wɛrɛ ni Jalo nana anw b'an ka ɲininkali to an b'a daminɛ n'u taw ye parce que mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali caman kɛ bi mais a fanba bɛ tali kɛ an ka jamana sɔrɔ kan quoi économie question ɲininkaliw de bɛ ka kɛ wari ninnu bɛ taa yɔrɔ jumɛn min minɛna bariki ni fɛn ninnu na u bɛ ka don yɔrɔ jumɛnw na wariw kɔni fɔra. Kassim fɔ n ko faranfasiya caman b'a fɔ ko l'or ne brille pas pour le Mali. Pour les Maliens. Il faut que les gens sachent que l'or brille pour l'État malien. Pourquoi? 75% des recettes fiscales de l'État, jamana bɛ min sɔrɔ sale na à 75% bɛ bɔ sanu min ninnu de la. Et l'or est le premier produit d'exportation de l'État. N'i y'a ye Kassim an bɛ maramafɛnw san an ma juru ta mɔgɔ fɛ n ko wari in bɔra yɔrɔ dɔ de la. An ma to ka mun fɔ kuma caman. Fan tɛ se n'a ka di mɔgɔ min ye i bɛna an bɛ dɔɔnin sigi ma. N ko parce que wari in bɔra. Sanu de don. Kassim sanu de don. Polisi kura jɔra o b'a bɛ jamana sanu n'a bɔra fɛn la sanu impôt ni taxe ninnu. Donc c'est pour dire que. Fo ka mɔgɔw k'o dɔn. Fo mɔgɔw k'o dɔn sara min bɛ kɛ fonctionnaire ka sara wari bɛ bɔ min. An ka sanu ni taxe min bɛ sɔrɔ an ka sanu min na o wari ninnu de don. Donc c'est pour dire que en réalité l'or contribue beaucoup, les mines contribuent beaucoup à l'économie de l'État. Bon, maintenant anw bɛ fɛ que ça puisse briller davantage. Anw bolo an bɛ min sɔrɔ o ka dɔgɔn kojugu dɔ ka fara a kan halisa. Sigidala mɔgɔw maliyɛn tɔw fana bɛ se ka sanu yɛrɛ yelekun ne. Par exemple n'i ye Kayi sira ta k'a lajɛ ni sanu bɛ briller kosɛbɛ kosɛbɛ
sans sur le terrain d'arabe maintenant. Donc nous on veut que l'or puisse briller davantage, mais dire que l'or ne brille pas pour l'État malien au comment oluté sababa parce que ni chiffre ta kalaje et ministre de l'économie era ko nyina je crois 700 et quelques milliards ça nous aurait do Mali jigina kono bon ibaro na se ka fo l'or ne brille pas pour l'État malien parce que ni ya be sara subvention be ke Sénégal oui et marama fon be sa wari be soro yoro do law wari be soro yoro no yanga min non ka production de olu ka sale min be sara jamana be fam ba de soro kan ko sobe wari be ka sababu ye ka ato anteta juru ni fon ta quoi voilà bon ne be fo Kasim il faut ka an ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo sanu ko kuma ni min ko kuma heure kelen t'a ban heure fila t'a ban voilà an y'an forcé mais an tɛna voilà an tɛ fama ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna ma chaque fois que l'actualité viendra sur le secteur minier ni ne wele ne bɛna n bɛ kunnafoni di maliyɛnw ma ko kan donc n bɛ fo ka i cɛkɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn b'an lajɛ voilà ala k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ ma. Merci beaucoup. An b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna sa k'a fɔ ko nin tun ye bifina baabu ye n'o ye hakilina falen kɛnɛ ye an tun ye maa min wele sa o ye Jibril Jalo ye ale ye expert ye wa min ye consultant fana don nin wagati in na dugujukɔrɔ nafa ko kɔni a bɛ kɛlen matarafa kosɛbɛ an y'a wele ka na su in na yaasa an n'a ka se ka masala a ka se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna san 2025 sanu ko o tɛmɛna da minnu fɛ ani jamana yɛrɛ sera ka fɛn minnu sɔrɔ ale ko kɔnɔna na an b'a yira a la fana k'a fɔ fana tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o o ye Mali dugukolo ko nafa ye o ɲɛmaa fana don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Falaye Keyita Keba Jalo olu tun bɛ yan ka fara ne yɛrɛ kan n'Ala sɔnna ma sini kunnafoni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ i Jalo. Merci. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko